Bismillahirrahmanirrahim. Mbe Malien Mali kono ani Mali koka ka befu ka walimando ka tasibla kata anga soldasu minu ni tora kelen la ani siwilu ani Malien wo Malien na tora kelela ala ka hinula ala ka udairosma katla ka fuli bla katanga jeunesse fait surtout les aigles oui Mali kunawulu sien chama hali kosain la oui victoire fula soro oui o jara Malien e ko so mba fe ku fo ola gouvernement tola ka fo Malien we ni ba fe ka afamu kosobe min kɛra san kelen kɔnɔ fi ka hakili jagabo ke an bɔra min an bɛ yɔrɔ min na an b'a fɛ ka taa min an bɔra min salo le 11 juin 2021 président ye a ka danaya ka gouvernement sigira tile damadama kɔfɛ le 16 juin conseil des ministres kɛra président de la transition mi anga danaya danka o don akwama kwale be siga ke kafo gouvernement kanga bara sinsin fe nanika ani duru lakana ko sabati jamana kono ka réforme politique institutionnelle ko ke ka waliya fa sa dana ka gouvernance jamana gestion tableau akanye ka réduction du train de vie de l'État. O kore wari min be do État ka barala an ga njija ka do bala na ye do économiser a be se ka do musaka wɛrɛ la a laban ka accord d'Alger an ga waliya mais ka sɔrɔ Mali ma tila tila et enfin ko an ga njija élection ka se ka organiser na organisera élection ka organiser ka yira ko Malien sonna résultat ma président comme Audo aba jija sira ka gele kojugu aw manga échoué mais aw ba don ko geleya bena soro sira inka chaman be mogo do be soro minte so ama mais oye Malien di ay ta Malien be fe ka kuma fe aba jija Malien be ka so ka barama ola ako inclusivité kanga ta befe amboro réunion la nere partout be fara nyonka ye kalu kelenke ka réunion ke ni partout ni société civile ni association ni organisation be alaba be ko ku sona gouvernement ba fe kemin ko ku sona mais partout dama be minu ya fo kul maçon kulu te so réformement kulu te so organe uniquement ko lutta contribution au gouvernement de transition ka bare ango beto élection ko fe ka soro watila parti nyamo shité mimi se ka ta campagne ka yoro la mais politiquement de do mais au konala ay situation min soro aya soro grève be fambe préavis de grève kemenifla syndicat binani kata bi wolomula ulu kumbe grève la yu ka dépôt préavis de grève déposé jamana kumena jo donc président kwama kanganji ani syndicat ka ministre de la fonction publique ay barake kosobe mba fe ka fo ola nere wati dola mfaralaka ambesigi fo minuit 1h ani syndicat am benakula ala barka la jamana sumaya an ye lahidu wɛrɛta ka fo conseil national de transition min be assemblée no la premier ministre bena ka déclaration de politique générale a be to présenter dogokun wɔɔrɔ kɔnɔ ni ye Mali histoire démocratique lajɛ a man ca premier ministre min y'o kɛ premier ministre dɔ be 6 mois kɛ dɔ be san kelen kɛ dɔ yɛrɛ y'a ka waati bɛɛ kɛ a ma taa assemblée la
o dogokun wɔɔrɔ in an y'a respecté ala barika la an taara an ni CNT kumana CNT yamaruya d'an ma an ka se ka baara kɛ o kɛra le 2 août 2021 o kɔfɛ comme président ko k'an k'a lajɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an continue ka réunion kɛ premier ministre, ministre de l'administration, ministre de la refondation, ministre des réformes politiques et institutionnelles fo le 25 septembre 2021 maliyɛnw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan parti politique ni association bɛɛ a kɛra ko la table ronde des forces vives o don de maliyɛnw ye décision ta majorité k'u bɛ taa assise nationale de la refondation la assise kɛra min bɔra assise la maliyɛnw ko k'olu b'a fɛ transition ka kɛ ka bɔ kalo 6 ka taa san 10 mais maliyɛnw majorité ko san 5 b'a bɔ a y'o san 5 de ta ka bila ka taa CEDEAO la o kɛra mankan wulila u ye embargo ta an y'o kuma kɛ ka tɛmɛ embargo tɛ CEDEAO sariya si la a tɛ UEMOA sariya si la a tɛ ONU sariya si la mais u y'a kɛ dɔrɔn parce que maaw dɔ ɲɛna n'u ye embargo ta mɔgɔ dɔ tun bɛ Mali yɛrɛ la u y'o fɔ an y'a mɛn ko yani tile 10 ni gouvernement in bɛ bin n'a binna gouvernement min bɛ na min ka di communauté internationale a b'o kɛ ala barika la maliyɛnw ko k'u tɛ sɔn o ma o de kama président ye wele kan bila maliyɛnw ye u bɔra le 14 janvier 2021 u bɔra bɔli min ma deli ka kɛ Mali histoire kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn 4 de bɔra tile 1 k'a fɔ k'olu bɛ gouvernement k'u bɛ transition k'u bɛ président la transition o de y'a kɛ fo bi an bɛn sen fila kan min y'a kɛ fana an ma bi parce que an ye anticipation de kɛ kabini gouvernement in sigira le 11 juin 2021 kabini président sigira le 7 juin 2021 mankan wulila gouvernement ni président nɔfɛ u b'a fɔ ma communauté internationale fɛ o kɔnɔna la an ka partenaire fɔlɔfɔlɔ min ye France a wulila tile 1 k'a b'a ka coopération militaire sisi ko ka soldats ni maliyɛnw kana baara kɛ tuguni a m'a fɔ n ye a m'an la prévenu an m'an labɛn u la tile 1 k'olu bɛ taa o la président ye décision ba dɔ ta ko il faut réorienter de façon stratégique notre coopération militaire parce que a sera waati dɔ la soldats bɛ sa marifa t'u bolo ni marifa b'u bolo kisɛ t'u bolo dumuni tɛ sɔrɔ minɔgɔ b'u la donc a sera yɔrɔ dɔ la an kun t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na donc président ko sisan k'an bɛ changement kɛ n'an tɛ se k'an ka soldats dɛmɛ n'u y'u ka camp attaqué u bɛ se ka l'heure 6 kɛ kɛlɛ la dɛmɛ tɛ se ka na minnu sara fana a tɛ se k'u su ta k'u sutura an tɛ se ka kɛlɛminɛnw san hali an ye avion min san k'a tɛ d'an ma hali u b'a fɔ ko lunette vision nocturne lunette dɔ bɛ yen ni soldats bɛ taa kɛlɛ la u b'a dɔn ɲɛ la su fɛ i bɛ se ka yɔrɔ hali an kun tɛ se k'a san an ka ɲɛmana yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛ se ka wuli k'a fɔ k'an bɛ taa kɛlɛ la parce que c'est la zone d'entraînement nocturne des opérations militaires étrangères donc an ko u tɛ bɛn an ma donc o de y'a kɛ an taara partenaire wɛrɛ fɛ Russie tɔgɔ de bɛ fɔ donc an bɛ Russie ko kuma de fɔ parce que partenaire caman b'an bolo min kuma tɛ fɔ mais an fana t'a kuma fɔ n'u y'a kuma wuli don min na an b'u jaabi donc o de y'a kɛ bi ala barika la an ka armée a bɛ se ka opération kɛ yɔrɔ bɛɛ la a tɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ fɛ a tɛ autorisation ɲini a fɛ a ka équipement b'a bolo a ka hélicoptère b'a bolo a ka avion b'a bolo a ka kɛlɛminɛnw b'a bolo donc o de ye situation internationale an kun bɛ min na n'i y'o ye k'a sɔrɔ u ye dɛmɛ bɛɛ tigɛ Mali la a bɛ san 2 bɔ u tɛ dɔrɔmɛ 1 di Mali ma kɔrɔlen bɛɛ tun b'a fɔ ko Afrique jamana si tɛ se k'a yɛrɛ ta ni tubabu t'a dɛmɛ Mali gouvernement y'a yira Assimi Goïta y'a yira ko Mali gouvernement n'a gestion ɲɛna a bɛ se k'a yɛrɛ ta ka taamasiyɛn 2 3 d'aw ma k'a sɔrɔ dɛmɛ tɛ di Mali ma
k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ sen na an ye mun de kɛ pour que jamana ka sumaya syndicat miliyari 200 ani 4 o de bɔra k'a fɔ ko harmonisation de la grille salaire o de farala saraw kan ka sɔrɔ an bɛɛ kɛlɛ la jamana wɛrɛ la ne ɲɛna an ma deli ka yɔrɔ si n'aw bɛ kɛlɛ la kɔni dɔ bɛ bɔ sara la de mais ka dɔ fara sara la ka sɔrɔ jamana bɛɛ kɛlɛ la o kɛra Mali dɔrɔn de la ka sɔrɔ maa si t'an dɛmɛ a filanan an ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛ engrais min bɛ d'u ma gouvernement y'a subventionné fo miliyari 15 ka tila ka miliyari 2 fara kan donc 17 miliyari 17 donc o ye augmentation y'a fɔ ko 70% pratiquement san kelen kɔnɔ ka tila ka kɔri sɔngɔ ka yɛlɛ ka taa fo 280 francs o de y'a kɛ sɛnɛkɛlaw ye courage sɔrɔ u ye kɔri sɛnɛ parce que an ye jateminɛ kɛ ni kɔri yiriwara transport bɛ yiriwara savon tulu ani carburant feerelaw moto feerelaw bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la donc o de ye économie an sera k'o kɛ hali barrage de Markala a bɛ san 10 bɔ sɛbɛn bɛ kɛ gouvernement k'aw jija ka barrage in dilan parce que barrage a nafa ka bon Mali ma kojugu n'an m'a dilan peut-être ala kan kɛ tiɲɛli bɛ se ka kɛ ko wari tɛ yen an ye 3 miliyari et quelque an y'o bloqué k'a d'u ma société minnu cira i n'a fɔ comme minnu bi n'a fɔ comme Comates gouvernement ye engagement ta k'a bɛ u ka sara hali sisan miliyɔn 600 kabini mois de décembre mobilisé la balle n'est pas dans le camp du gouvernement an bɛ min na sisan o ye discussion ni justice parce que an ko k'u ka baarakɛlaw bɛ u ka wari ka d'u ma a kana di maa wɛrɛ ma donc o kuma de bɛ sen na n'o tɛ wari disponible don an y'o kɛ k'an ka armée équipée an ye armée équipée ni san 2 kɔnɔ ka tɛmɛ san 30 min tɛmɛna donc n'i y'o kɔni ye n bɛ se ka dɔn ko baara kɛra assise kɔfɛ réforme politique kɛra organe unique a kɛra lutte contre la corruption a bɛ sen na bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ an ni an ka partenaire stratégique u b'a fɔ min ma ko Faransi u ko k'u bɛ taga an ko k'u bɛ se ka taa parce que olu ɲɛna k'u bɛ taa an bɛ boli ka t'u nɔfɛ k'u deli en ce moment min ka di u b'o diyagoya sigi an kan an ma taa u fɛ an tora an fɛ an taara baara la u ko k'u bɛ taa an fɔ halas a ye taa u tilala k'a fɔ k'olu tɛ taa sisan ko fo temps ka d'u ma o temps dir'u ma an ko o waati kɔnɔ accord min bɛ aw ni aw cɛ an bɛna renégocier au lieu k'u kana n ka renégocier u tora munumunu la waati kɔnɔ la u bɛ ka ko dɔ kɛ an ɲɛ bɛ min na n'an m'an kɔlɔsi u bɛ na ni tiɲɛni ye an ka jamana kɔnɔ an fana ko n'o don vraiment papier an bɔra a kɔnɔ fiyewu a ye ka minɛnw ta ka taa bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'o sira de kan ka tila ka takuba fana o sira kelen an y'a ye nafa si t'a la u b'a fɛ takuba o de bɛ maliyɛnw ɲɛ ka na ni jamana wɛrɛ k'u da an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma yamaruya d'u ma o sama-samali fana a laban kɛra cogo ko takuba fana ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kelen de kɛra G5 Sahel fɛ ambassadeur min tora yan u tora ka n ka jamana dɔgɔya ka bɔ Faransi u ɲɛmɔgɔw ko gouvernement illégitime an fana ko ni gouvernement illégitime kɔni don e tɛ se ka mɔgɔw bila ka taa o gouvernement kɛrɛ fanfɛla la k'a sɔrɔ en plus u bɛ baara min na ju kɔrɔ ka jamana tiɲɛ o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an ko sisan vraiment a k'a ka minɛnw ta ka taa ni waati sumayara don min na a bɛ segin ka na san kelen il y avait un an maa bɛ se ka miiri ko bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali la kalo 6 kɔnɔ a ko tɛ se ka kɛ o donc bi ala barika la bɛɛ b'a ye ko Mali y'a ka danaya n'a hɔrɔnya n'a se o segira Mali ma mais an tɛ Faransi kɛlɛ dɛ an y'o f'u ye an bɛ an ka jamana de nafa fɛ an bɛ an ka jamana intérêt de fɛ an ko k'u k'an bonya dɔɔni an tɛ se k'u kɛlɛ surtout que maliyɛnw caman bɛ Faransi olu yɛrɛ ka intérêt ma an tɛ se ni Faransi tɛ se ka kɛlɛ an b'a dɔn an ni Faransi peuple tɛ kɛlɛ la u ka jamanadenw dɔrɔn de don donc o situation de bɛ sen na bi fo an ni CEDEAO an kun kan ka bɛn u ka sommet laban in en réalité an ye baara caman kɛ coulisses la
président ye délégation bila ka taa ale ni président to tora téléphone an bɛnna bɛɛ kan bon sommet la an m'a dɔn mun de kɛra u ko k'u y'a reporté fo le 3 juillet o kɔfɛ an fana ko sisan fo peuple malien k'a dɔn k'an tɛ maa si kɔnɔ tuguni a ye décret ta ka san fila in fixé o avantage filanan ye mun ye minnu bɛ to k'a fɔ ko an bɛ munumunu la an t'a fɛ ka transition in ba yanni san fila sisan an k'u ka ko a seere filɛ nin ye aw yɛrɛ tulo b'a la sisan jamana caman wulila par exemple Amérique ko sisan k'olu yɛrɛ ɲɛna mɔgɔw kan ka transition accompagner tuguni mankan kana to tuguni parce que sisan a bɛɛ sɔnna ko transition élection dɔrɔn tɛ transition f'an ka réforme kɛ parce que ni réforme ma kɛ hali ni président sigira a bɛ bin tuguni o donc baaraba minnu kɛra aw de ye an tun b'a fɛ k'o compte rendu kɛ maliyɛnw ye ministre bɛɛ tɛmɛna télé la kelen kelen min kɛra u ka baara la min kɛra u ka domaine la u y'a fɔ aw ye ne nana dɔrɔn ka résumer pour que nin ɲininkali dɔ bɛ journaliste fɛ jamanadenw tɔgɔ la u ka se ka ɲininkali kɛ n ka jaabi pour que maliyɛnw k'a dɔn ko gouvernement min bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi a bɛ maliyɛnw de ka disposition la a bɛ baara min kɛ a b'a compte rendu kɛ maliyɛnw ye compte rendu bɛ kɛ dans la presse compte rendu kɛra CNT CNT yɛrɛ premier ministre wele dɔw yɛrɛ ɲɛna ko mankan de bɛ CNT ni gouvernement cɛ mankan si tɛ CNT b'a ka baara la a kɛ parce que a ka baara yɛrɛ ka gouvernement ka baara contrôler gouvernement taara an ye jaabi d'u ma hali bi organe unique chargé des élections a sariya bɛ CNT la an hakili la u kan ka sariya in voter parce que n'a votera dɔrɔn a bɛ ko accélérera président ko a ma sisan comme décret in taara fɛn bɛɛ kan ka teliya sisan organe unique kan ka sigi joona comité de suivi des assises kan ka sigi joona gouvernement ye 1er juin an ye le plan stratégique de la refondation kan ka kɛ cogo min na san 10 kɔnɔ min kan ka kɛ san 5 kɔnɔ ani an yɛrɛ gouvernement ye san 2 min ta baara min kan ka kɛ o kɔnɔ o document gouvernement y'a adopté donc ala barika la ko bɛna teliya sisan maintenant jamanadenw jɔrɔlen don mun de bɛna kɛ le 3 juillet an hakili la an bɛnna min kan o de bɛna waliya parce que a ma waliya sommet kɔrɔ in na a y'an yɛrɛ dabali ban mais o bɛɛ la an ma mankan ci o an fɔra an y'a fɔ dɔrɔn ko a y'an surprend mais président bɛ discussion la ale ni a tɔɲɔgɔnw ala barika la an kɔni hakili la an bɛna bɛn ko dɔ la yanni le sommet du 3 juillet n kun b'o fɔ k'o de fɔ en introduction madame maintenant kuma bɛ e bolo ani journaliste bolo hakɛto b'a la Salela Mahamadu